ne bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛnɛya di Mariam ma a n'a wagati de bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ kow di ala de ma o dun k'i jɔra ne bɛna ba wele o dun kɛra ba dɛ e jɔ n bɛna wele sisan i y'a faamu tiɲɛna de sa sinon Mariam k'u sigi Mariam fɛn ni a man di ne yɛrɛ mais i ne la cɛ ka wari tununa ne ye kɔlɔlɔ kɛ fo ni kisɛ kelen fili wele jaa n bɛna n bolo sun yɛrɛ ɲɛna walayi n y'a ye mama i ka kuma latigɛ tɛ dɛ hali n'i y'a ye ko ne bɛ Gawusu bɛ kɛnɛ ma bi n ko Mariam de wulila ka taa n'i y'a ye Mariam bɛ nin ta in na bi n ko an wulila de ka to an ka ladalakaw la ka taa furaw ɲini ne ye a kɛra c'est vrai que Anita retiri da don a la pour que ne ka bila mais i mana saraka kɛ cogo o cogo saraka tɛ baraka yɛrɛ o saraka bɛ sababu de la wuli ale ka nin wulili nin kɛra sababu ni Anita sera ka wuli ka taa a da don a la walayi o kɛra koyi donc ne bɛ kɛnɛ ma bi ale sababu ale na hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ bi o bɛ ka min da ne yɛrɛ kan ne yɛrɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ la an tɛ se ka baara kɛ hakili bɛɛ bɛ nin ko de la n'ale tilala ka nin ko sugu kɛ a cɛ man ɲi ne den donc n ka bonya b'a yɔrɔ bɛɛ a kana an muso lamisa ni muso ye fɛn o fɛn k'a la a ka taa n'a la ye parce que a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ voilà voilà n y'i ka kuma mɛn Fanta i y'a mɛn dɛ Gawusu na Mariam i tɛ taa tile dɔ soli ka na di yan awɔ an ka taa n bɛ taa tile soli ka di ma taa tile soli ka d'a ma n ka telefɔni n bɛna a ka fura dɔw d'a ma awɔ taa tile soli ka d'a ma ala ka kɛnɛya di ne buramuso ɲuman ma sa an bɛ taa tile soli Fanta an bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛnɛya di denni ma ka na di ma a kɔrɔ Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Layidu kanubagaw layidu lajɛ jamaw an ka foli n'an ka wale ɲuman dɔn o b'aw kelen n'aw bɛɛ lajɛlen aw balimakɛ de don ni bɛɛ lajɛlen ko ma ko Gawusu layidu filmu kɔnɔna la donc bi folikan de bɛ n bolo ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ aw y'a jateminɛ cogo min na nin wagati laban ninnu na an famana ka layidu épisode kura diffusé layidu an bɛ ka layidu tourner condition mun kɔnɔ a ma se an ka to ka segin ka fɔ aw ɲɛna aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama n bɛ to k'a fɔ acteur ni actrice mun n'an n'u bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ foli o ni waleɲuman dɔn o belebele ye olu de ta ye ka d'a kan aw ɲɛ bɛ ni cɛba ni musoba mun na ne Gawusu nɔfɛ layidu filmu kɔnɔna la ni tournage bolodara u bɛ b'u ka so ka na tournage kɛyɔrɔ la gɛlɛya min kɔnɔ ala de b'a dɔn financement t'an bolo sponsor t'an bolo publicité t'an bolo donc an ka fɛn bɛɛ ye an yɛrɛw de et pourtant bibi na dugu bɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen b'a kalama a ma nɔgɔn cinéma bɔ film tourné a ka gɛlɛn fo ka to ten donc ni cɛ ni muso minnu bɛ layidu kɔnɔ ninnu de bɛ wari b'u yɛrɛ kun ka essence k'u kun ka na tournage kɛyɔrɔ la donc a dɔw la n'a fɔra ko tournage bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko tournage a nali a ka di a caman ye mais jɔn dan y'a se de an ye layidu an y'a ta dɔɔni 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 kabi sunkalo fo kana se bi an bɛ yɔrɔ min na an filɛ nin novembre kalo kɔnɔna la an y'a ta dɔɔni dɔɔni don kelen tournage tɛ yen ko financement dɔ de dira an ma k'an ka essence ta n'a ye a tɛ yen élément kelen na de essence k'u yɛrɛ kun ka na n'an nana tournage kɛyɔrɔ la an yɛrɛw bɛɛ de bɛ jɔ ni yɛrɛ ka dumuni ye a ma nɔgɔn donc nin yɔrɔ la an bɛ foli ni wale ɲuman dɔn an b'o ta k'o lase Sebenikɔrɔkaw ma fɛnɛ an bɛ to ka taa layidu tournage kɛ yen nɔ wa an ka tournagew la olu bɛ to ka dumuniw yɛrɛ d'an ma fɛnɛ parce que olu yɛrɛ y'a lakɔlɔsi k'a fɔ k'an bɛ na an bɛ tile bɛɛ kɛ an tɛ dumuni yɛrɛ kɛ tuma dɔ mais baara in kanu de kama an bɛ ka kɛ et puis aw bɛ commentaire mun sɛbɛnna an ka vidéo kɔrɔ o de bɛ ka dusu don an kɔrɔ n'an bɛ ka continuer k'a sɔrɔ cogoyaw man ɲi donc nin yɔrɔ la ka welewelekan k'o bila aw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka layidu lajɛ a ka dɔn k'a fɔ ko layidu a ka d'an ye film in ka taa a ka kɛ meilleur ye mais an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ ɲini ka dɛsɛ an bɛ ɲini ka dɛsɛ an bɛ ɲini ka dɛsɛ donc an b'a ɲini aw fɛ aw fɛn o fɛn bɛ ka série in suit a fɛn o fɛn bɛ ka layidu suit aw se dɛmɛ min ye dɛmɛ fitininini pour que baara in ka se ka fanga sɔrɔ tuguni bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ kanubaga mun b'an na bi mɔgɔ hakɛ mun bɛ messagew caman bi ka an remercier ni ninnu bɛɛ tun bɛ dɔrɔmɛ 20 walima dɔrɔmɛ 30 walima dɔrɔmɛ 10 ci an ma san kɔnɔ siɲɛ kelen pour que an ka se ka essence kɛ élément kun ka taa tournage kɛyɔrɔ la ala kelen de b'a dɔn a wari tun bɛna bɛn waa joli ma n bɛna bɛn waa joli ma ala de b'a dɔn voilà donc o ye hakililajigin de k'a fɔ aw ɲɛna layidu a sumayara nin wagati laban na
ka da kun caman kan a kun belebeleba dɔ ye acteurs bɛ ɲini ka dɛsɛ parce que cogoyaw ma nɔgɔn an yɛrɛ kun ye kɛsiw sigi layidu éléments y'a laɲini kɛ ko ka kɛsiw sigi ni min se kɛra min ye kalo o kalo an ka to k'o bila o kɛsu kɔnɔ o fana y'an dɛmɛ baara in na kosɛbɛ mais an nana se yɔrɔ la yɔrɔ min bɛɛ bolo banna parce que dépenses ka ca bɛɛ da la donc aw mun y'an kanubagaw ye aw mun y'an lajɛjamaw ye aw kana ɲinɛ an kɔ aw se dɛmɛ fitininini mun ye a ka dɔgɔn o de bɛ jɛ cɛ n'a nana layidu éléments an ka se k'o lasɔrɔ ka baara in booster a bɛ diya an ye kosɛbɛ donc n'an y'o fɔ n'an y'o laɲini kɛ an bɛ profiter ka wale ɲuman dɔn k'o lase mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ma an ka baara in kɔnɔ an ye gɛlɛyabaw sɔrɔ a kɔnɔ aw mun bɛ ka commentaire ni fɛnw kɛ nin bɛɛ ye dɛmɛ dɛ nka kanubaga kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen mun b'an ka numéro ta k'an contacter k'a fɔ an ɲɛna k'an ka film ka d'u ye ka tila k'a fɔ an ɲɛna a Gawusu a bɛ ka nin film mun tourner an b'a dɔn ko film in a tɛ taa musaka kɔ an kɔni filɛ nin se t'anw ye mais a ka d'anw ye an ka ŋanigɛ fitinin an k'o yira aw la donc kanubaga mun bɛ yen nɔ n'olu y'an dɛmɛ n'u bolola nafolo ye an bɛ foli ni waleɲuman dɔn an b'o ɲɛsin u ma an b'a daminɛ an balimakɛ la n'o ye Bubu ye Bubu Kulibali fo yan fo Faransi a yɛrɛ b'a ka cɛsiri la mais a hakili b'an na wagati ni wagati a bɛ to ka dɛmɛ a bɛ to ka dépôt dɔw kan ko min b'an dɛmɛ na équipement ko ni forfait ko ni application sanni ko la o de sababu la aw bɛ ka se ka layidu sɔrɔ aw hakili latigɛlen donc n'an bɔra ale la an bɛna se an fa ma tonton Abdoulaye Traoré fo yan fo Nara ale fɛnɛ wagati ni wagati a hakili b'an na a bɛ to ka dépôt dɔw kan kun o b'an dɛmɛ an ka forfait ko n'an ka essence ko n'an ka fɛn caman fɛnɛ na Kasim Jara ale fɛnɛ y'an dɛmɛ kosɛbɛ donc n'an bɔra ale la an bɛna se Aliou Traoré ma ale fɛnɛ y'an kanubagaba ye de temps en temps a fɛnɛ bɛ to ka dépôt kan kun pour que baara in kana jɔ cogo min na an ka foli n'an ka waleɲuman dɔn ba ale fɛnɛ ye donc Aliou Traoré kɔfɛ Amadou Diakité fo yan fo Dibol ale fɛnɛ bɛ to ka ŋanigɛ yiraw fɛnɛ kɛ walasa layidu filmu a kana jɔ donc Banjugu Kamara an ka foli n'an ka waleɲuman dɔn b'ale ye kosɛbɛ fɛnɛ ale fɛnɛ ye a ka ŋanigɛ yiraw kɛ walasa layidu filmu a kana jɔ Duga Keita an ka foli b'ale fɛnɛ ye ale fɛnɛ bɛ to ka ŋanigɛ yiraw kɛ an ye donc ninnu fɛn o fɛn tɔgɔ bɛ ka fɔ an ɲɛna tan ninnu si tɛ nafolotigiw ye u bɛɛ bɛ débrouiller de la mais u ye film in de kanu u bɛ fɛ film in a ka kɛ film ye min bɛ diɲɛ bɛɛ waju o de kama u bɛ to k'u ka ŋanigɛ yiraw kɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kuma bila ni mɔgɔ fila tɔgɔ ye n'o ye Mohamed Traoré Côte d'Ivoire ale fɛnɛ a bɛ to k'a ka ŋanigɛ yiraw fɛnɛ kɛ mais an bɛ ka mɔgɔ mun tɔgɔ fɔ o ye mɔgɔw de ye mun ye u tɛgɛ don u kun k'u ka nafolo bɔ k'a d'an ma k'an k'a kɛ ka baara in labouger sinon kanubagaw bɛɛ tɛ se ka fɔ i y'a ye donc an ka foli belebeleba bɛ Mohamed Traoré fɛnɛ ye donc n'an bɔra o la kɔsa in na an balimakɛ dɔ y'an contacter ka bɔ Sénégal ale fɛnɛ ye a ka ŋanigɛ yiraw fɛnɛ kɛ walasa layidu baara kana jɔ donc an ka foli ni waleɲuman dɔn a b'ale ye kosɛbɛ fɛnɛ a b'ale Amadi Cissé an balimakɛ ka bɔ Sénégal ale kɛra mɔgɔ laban ye min y'an contacter nin wagati laban ninnu kɔnɔ min fɛnɛ y'a ka dɛmɛ kɛ a ka dɛmɛ jɔdaba de yera a la fɛnɛ donc an ka foli ni an ka waleɲuman dɔn b'ale ye donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ aw mun bɛ ka série in suit ni layidu ka d'aw ye aw kana jɔ a kɛra dɔrɔmɛ 2 ye a kɛra dɔrɔmɛ 3 ye a kɛra dɔrɔmɛ 20 ye ni min se kɛra min ye a y'a ci an ma pour que an bɛ se ka ta ka baara in labouger cogo min na sinon an bɛ ka se yɔrɔ min na sisan madame ko k'a bɛna taa sɛnɛ kɛ an bɛ ɲini ka jɔ ha an bɛ ɲini ka jɔ an bɛ ka ko kɛ ni maloya ye blocu ni fɛnw ye mais an bɛ ɲini ka jɔ donc kanubagaw an bɔra ka cɛba mun tɔgɔ fɔ n'a ye nin video in mɛn a y'a bila kunna k'a fɔ ko an ma jɔ aw la aw ka dɛmɛ in an b'a dɔn n'o ma kɔ tigɛ layidu tɛ jɔ ka da kan o de dɛmɛ ninnu de kɛra sababu ni layidu sera ka bi lasɔrɔ donc an b'a ɲini aw fɛ halisa aw ka timinadiya aw k'an bilasira kanubaga wɛrɛ mun fɛnɛ bɛ yen nɔ mun b'a dɔn ko u ka dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 40 dɔrɔmɛ 100 o ka to ka don cinéma da fɛ a ka diɲɛmɔgɔw waju a ka diɲɛmɔgɔw ladi a ka diɲɛmɔgɔw lanisɔndiya kow ka d'u ye an ka dayɛlɛnnen don an ka contact WhatsApp filɛ nin ye a bɛ se ka contacter an bɛ kuma ni ɲɔgɔn ye fɛn bɛɛ tɛ wari ye a dɔw la équipement kow b'anw na minɛn kow b'anw na dɔw se ye fɛn dɔ ye hali dɔw se ye clé USB ye hali espace kow b'anw na an bɛ ka baara kɛ o gɛlɛya ninnu de kɔnɔ donc ka foli o ni waleɲuman dɔn k'o lase aw bɛɛ lajɛlen ma welewelekan de kun don
k'a fɔ an kanubagaw an dɛmɛbagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ ka u tɛgɛ don an kun kan anw dɛmɛ aw ni ce ala kana a bɔ an kɔnɔ maintenant kanubaga wɛrɛ minnu bɛ yen n'aw ma tɛgɛ don a kun fɔlɔ an bɛ k'aw makɔnɔ pour que layidu kana jɔ merci. Où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Tchè. Chef, mais ne t'as ni ne clan tout n'avait. Tchè, il bana. Il va nous checker qui faut faire. Ni muso ni mampai. Aka ko aka nye. Chali a chenye rek. Non, Johnny kana fui. Ni tout a nyana boya me. Pour le fui te na me nyana bo quoi. Avec you ja ko ade ni me ye quoi. Ni tsaka boli town. Me very blanc. Fo ni ayere recherche yere de ga ni ni. Non, ni kai aka. O dunga jota nimna bawul. O dunga bare. Jo mina wole san. Kurga. Téléphone bon. Ne asani ge. Ne téléphone sani. Je warde ma. Allah kanu benye ni sa. Kurga. Fe sokobe ba mai wallahi. Kanu benye ni o kanti. Jo mina bawul. Do ba nuru kuna. Allah sa. Sonje mega nimna clan ni nyokon chere ko kanu ko gele ko. Rashitala. Ni muso yere. Chef, je ni ma solution wera ni na che. Numéro do reba ne wele taro ni mo gom fene tugun. Ah solution wera ni na mten. Jota mina ntantaro ni mo me quoi. Allô? Oui, allô? Ya bla bala. Awo. Parce que dusuka simen ka baga segi e woy ba kari kono jie be na ka bla jinga pana. Allô? Oui, allô? Eba. Rose. Ça va? Eba. Borane jigi woro bide. Mu? Ni ala ni kirache ba ka siga ala mine ka namuru yira jie bela fadu nyana kari kono. Ka bulu no fe ni marafatu ko chama. Marafa bo bulu bi ka tugu namuru no fe kari kono namuru be jinga pana fo ka be ka juki. Donc ne minge namour la ore bige toro minge rane la o me toro a banete ke faible ha mogo be mogo lebu ki yira kare kono ki yira jena nete ko tigi faible basigi kumi atu ya kenna idono iba kenere fanala donc ne siga ki faible donc ne ka kono do namour ke la boli e ka ne la malo ya somogo chela kana la malo an fado chela donc ni la malo ali ga jugu o me toro re ko ne namour gen ko banala ko e toro e ma famu al saw donc ne siga ki faible ni e ka fe bane peu ne te faible e ma famu wallahi bina famu ni be ko fe awo ri do an aketi to wallahi an aketi ne jena kan be ta ne ga kuma fama kan timban o komi ore duga banke ne biga ni be fo nyanage ali se bi kita foge nit nan joge ta la men komi ni mina nga yoro fen chima sansan ni ne che ni na muri ere sigle flani ni ni be yoro chima sanu ibe na ni bi na ansoreno ni ne che oge problem tala ima foki ni na muri ere sigle no ni efre ni namuri ni aw dalen do awirela ki muso ni namuri che ayachima ya famia ni dalen do yerela e ga na on soreno an sigleno an ayorla mina chima sansan ala te gele ga na on soreno achima mena namuri etene do me namuri be do folota o make mo dama do ya be ben de charge kama zei ni amine zei hala so mo ta burburu ya nyela zei nga soro awo Mati Massa. Awo nyachima. Ne chena ansoreno. Awo kambe. Awo odelu.
Machine kuni ani marfaro do. Chef wala John o dron dera. Imani Ama so na na muruto na ma so kla de abeni baje. wula angata o kuma alla ni marafa do chance ga faya o be chete fo marafa tinya na ni mi faya ya fam na che aga ko pala la sane kulebe ni belata na che aga se anamuru ni mu eta ki gira jebela mo go nyina ki to bulbula kar ko na ga bulna fe ni marafa esiko kaya na ko ni mu yeso ne bara ko kisachina Allah kanaki namuru ha wallahi namuru ni begir la ne no fe namuru wa binim na lawru di manamuru ne te ba feble ba ko kuma ta meni dablini abani wurikia ne de afi ne bina lawru te namuru ne ti janfa ni ay namuru nduk magani begila ka to ke munumunu ka to kan ko nkela namuru ne e dim sanke nyogon fe namuru e si soro namuru ne to no kata bintu furu o de to nuk magani ko nkela nga binyi leru to namuru ne ti janfa namuru ne be to nyogon bulu ba ko kuma ta meni kulo la bi ne be to nyogon bulu fo lahara joro ne ti janfa bi o bana wurikia ne de flega fi ni leru te bi binu ga ko do kun digrana namuru yi action mi kenda depuis dimsela ka si sisama o de ne toro inte ne re bi few Dans un monde Oui, ça va? Namuri. Alhamdulillah. akara klef la re gausu Ouais. kalo tamo tamo na fa mara re gausu Ouais, c'est vrai. Kalau cuma ça. Ne me te gagne. Alors tu n'as pas de kafula. e ne no ke de me depuis ne na sogono kalo tamo fe Oui. waran waran Namuri warin be bana gede. e gausu Bisa ki jugudi. me ni ba mu fi e mani bla sogono ka so di Ni la do sokono ke. oh me ne na so waran ne ma yere ba do ya bla kontu la waran club bana fo ne duru wore uta Namuri ba do ngana nyogo ne ko. Iga wari bananta banchugo do. Wa nere te se ka dala ni na kun bare mu e fele ba do na barako me akalo jode fi iye barako kuma fa ite ka tafo fo ite ka fo me mu ne be ne te ke pas musane no changera vraiment C'est vrai. no me changera Namuri ne laidu di mayani kanda. Ngui ma ngoni. ene ni na bomo Wala ngoni ndana. Ngui ma ngoni ndana. Ngomini ta en entreprise la barala. me ne na no de ka Bien sûr, entreprise be no. Wani wakati yere la poste vacant do be, c'est-à-dire poste do be no. Joro atikila moko joro ka bonko so be. me gausu Abe saranya na manta. Me be fe ki bla o joro la. Mais non ne mi nyini fe namuri e bane de ne kala nyini mo. o tume me e fresh mo fone ke no Non, mais namuri ibi 35 na ni akalo jole ne kuima. Ruki a fait ni wal musori do. Non, wal muso bi bolo so alabla. Ikati furu muso no fe bintu trap ni trap bintu no fe kana nai. Mais y a pas de problème. Ne bi ita barala ne bi ta ame baraka ne no ka fe. foyer ne na ka barako de Non, namuri c'est pas que ne bi kan dadu ka vie privée la mais ruki a fait ni ruki wal muso di. mune no ne bi ke mune ya ke wal muso di wal muso de ne de muso te auto wale ya Non, ruki. Non, gaus namuri sabali. Trap bintu ta ni sona kata bintu no fe albi. Kana naye. Akwa furu ke iga ruki a blakata. Ne bi tanga entreprise kono. Wa joro mi yere be no ni wakati la no e vacant a joro ka bon asara ka chambi ta eno e ki jota ne be jabi sisa donc ne mata bintu no fe oui kana no e ka wuri a bongu donc sisa ete ne tabara la hotel mais c'est ça no de fino nga condition de so ibe ta muso bintu no fe kana na e ka wuri a bla ka su imiri de ou bien soit ne ka de métier no imiri imagine na politique ne nyere gausu kana nyere yere ko kwa kana ke fitri wali yere ma kwa action temera gausu
kuma foli man di mais n bɛna f'i ye dɛ i y'a faamu ne ka vie privée o to yen ni bɛ dɛmɛ i b'a kɛ ten mais vie privée ko kuma to yen a ta ta ka na ta e dan tɛ wa i bɛna i se ye mun ye k'o kɛ ne i b'o kɛ ne de est ce que i ye faamu mais han non i miiri dɔɔni quoi ne kɛra nafolotigi ye o wa ne bɛ mun don a la i t'o don a la dɛ nafolotigi o kuma tɛ yan nɔ e m'o fɔ sisan i b'a dɔn min don wa i ko k'i ka wari banna ne ye wari min bila i ka kɔti kɔnɔ k'o bɛɛ banna non Woroka ka dépense e yɛrɛ b'a dɔn Gawusu yɛrɛ cɛ sa ne cɛ a tɛ nin ye ko Woroka tuguni non dépense dɔrɔmɛ kelen Namori ne t'a di ne t'a don e Namori ka ko la ne Gawusu Kulibali n tɛ dɔrɔmɛ kelen don i ka ko la partir d'aujourd'hui nin y'a bannen de pewu fo don min na i bɛ t'i furumuso Bintu nɔfɛ ka na n'a ye n'i mana ni Bintu ye dɔrɔn ka na i jigi da n kan yɛrɛ baara fɛnɛ i jigi bɔ n ka baara kan n bɛ n ka baara d'u ma non o kuma t'a la mun de fɔra ne kan han ne bɛ taa ta Gawusu Namori n'i ma n ka kuma min n bɛna segin a kan dɔrɔmɛ kelen ka n'i jigi d'a kan tant que walimuso n'o ye Worokiya ye tant que o minɛlen bi ka mara i ka so kɔnɔ yen nɔ n'i ma taa Bintu nɔfɛ ka na n'a ye ne Gawusu Kulibali n ka baara so kɔni i b'o kɔnɔ n tɛ se k'i gɛn ka b'o la parce que n y'a bɛɛ bila i tɔgɔ de la mais min ye ne Gawusu ka nafolo ye i jigi b'o kan i jigi b'o kan pewu cɛ Gawusu bɛ ka ɲinɛ dɛ kan bɛn ne tacogo bɛ yan C'est quoi? Moi, je comprends pas même. Mariam. Hein? Viens filmer moi, il est bon. Moi, je vais filmer là. Gawusu? Oui. Ne bɛna taa fini ko la kɔ la i bɛ fini nɔgɔ bɔ ka di yan n bɛna taa fini ko la kɔ la. Ko la wa? Awɔ. Ne bɛna taa kɔ la. Han? Koyi. Non. Ne bɛna taa kɔ la de koyi. E ka tagali laban kɔ la wolola min na e yɛrɛ b'o dɔn. Ne bɛna taa fini ko la. Ti bɛ kɔ la i b'a fɔ ka ko. Ala ayi makɔrɔ yɛrɛ bamuso jɔn ye makɔrɔ bamuso la. Ne ya. Makɔrɔ nana ko bamu ne fana y'a bamu. Mariam. Nin waati laban ninnu na ne nege diya dɛ. Ne n'a ye kɛlɛ kɛ a ye kɛlɛ kɛ. N'a fɔra ko ne ni Mariam y'an munumunu o dɔgɔtɔrɔsoba tɛ Mali kɔnɔ ne ma taa ni Mariam ye dɔgɔtɔrɔso min kɔnɔ. O ma da tulo kɔrɔ. Ɲɛ ma sɔrɔ nin kalo laban ninnu kɔnɔ an taara an jafe jamana ninnu an spécialiste mɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko hakililabana mɔgɔ bɛ yen nɔ an taara o yɔrɔ bɛɛ la Mariam ɲɛ ma sɔrɔ i ka bana in na. Gawusu i ka filɛli ɲɛna koyi. Ala. I ka filɛli ɲɛna. Nin y'a kalo joli ye sisan ne furumuso Mariam. A b'a dɔn. Ne Gawusu Kulibali furumuso Mariam. Ne bɛna filɛli dɔ don n kun na. N'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ bilen. Ala e bɛna bɔ fɔ n'a ma nin ko in na wagati jumɛn sa. N'a fɔra mɔgɔ ma tila nin na e Namori fɛnɛ bɛna mɔgɔ lajɔ walimuso b'i bolo maralen so kɔnɔ ko tɛ kuma nin fɛ yɛrɛ. Dédicace à Oumou Bijou Diomandé. Oumou, t'es notre lumière dans l'obscurité. Dans l'obscurité. Toujours là pour nous, tu ne fais jamais défaut. Jamais défaut. Les bras ouverts, un refuge et un abri. Ah, Bijou la vedette. On te remercie, si forte, si belle, si forte. Typhoon te remercie. Tu es notre ange, Bijou la vedette. notre mère de cœur. La mère de Adou et Makan. Dans chaque sourire, on
sens ta ferveur. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Où notre force, jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci d'être avec nous ici. Ma Ibrahim, Abdou les Baba derrière toi. On avance tous ensemble, unis à jamais. Dans la douleur et la joie, tu es notre choix. Chaque jour, on célèbre l'amour que tu donnes. Papa et bateau m'en veille, fier de toi. Dans le ciel il sourit, ne te quitte pas. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Où notre force, jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci, grande sœur, pour ta lumière. Notre amour, éternelle prière. Pour notre fort, éternel que t'apprécies. Dans vos notre amour, éternelle prière. Spécial dédicace à Oumou Bijou Diomandé, la mère adoptive de Mohamed Diomandé.